min yininkara ayyuhuma afdalu alfaqiru sabiru aw alqaniyu shakiru ko nunu fulala juman kani fantan sabalibaga uben nafolotigi ala barika dabaga nunu fulala juman kani nkombeta a sege ntara sege Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kama Majmu Fatawa jiju tani kele na mugani kele na yoro anyininkara nin kuma la akon nin kuma fulere ako sosoli bade be nin kuma la don ke bawo ni nyogonche bena kaddele la fana qur'ana aya wala hadisa wala shebo ni salafu ka kuma la mais Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuma nunu ni ja'u ni nyogon soso in folen ko fe akom min ka kene asahul aqwali atiqahuma lillah akun nunu fulala min kanyi min be sirala nyedo ni fantan sabali baga de be sirala nye katimen na politika la barika da baga akausai ni na politika ala barika da baga de e wa be sirala nye katimen fantan sabali baga ale de kausai inna akramakum indallahi atqakum ala ko akam mo bala fe min be sirala nye bo aka kalande Ibn Qayyim afana ka kitabu kono iddatu sabirina wa jaghirati sakirina afana aye bonda donninna yala e wa fantan sabali baga ani na politika na barkata baga juman kanyi sosoli nanala sawaba ye jumai afana nin kitabu la keme saba ani bisaba ani shegi yorola aye bonda ke Allah bana munna aye sosolin fo kabbe ka kuma fo kuka dalilaw fo mais Allah bana mulna ako Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ka kuma ta Majmu Fatawa kono ako Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ye min fo o de ye kuma nunun be sahalenye u fulala min be sira alanye o de kanyi tayomu nimbe ni nyininkali min nana nimbe be suro ka jabu nkeka nanko na ewa min nyininkali ke ko doni ke baga ni ya korfo ku ko abe komi ye sogoni posene do anko parce que ni doni ke baga korfo li inte da doni ke baga ina be ta toucher dina de la parce que abe ke sababu ka mo sagi ka wala medima bon atigi ko ni nyininkali tigi ko bo ko do tumbe mogo do tumbe karamogo munu nube hijibiya jama nununa mogo de tumbu o karamogo ka wajulu ci alema ko ale ko ay kana nunun ka wajulu ci ne manete nunu lamme nebe karamogo mi lamme o de fulene nye bo ko ale tumbe hijibi karamogo ko atigi tumbe hijibi karamogo munu lamme ayu lameli bila ka tugale ko ale be mi lamme afana be to ko lamme ko ola ale ye mugo sagi ka bo dinan la ninawa ayi eye ko nanjade ke eye mugo sagi ka bo fitina udela ani bidia udela ani munum be bidia ufo ube bidia defa eye mugo sagi ka bo lu lamme ma ka tigi bila kata sunna mugo lamme ni malamuna ji salafu salih etate donni nade ni nyen nesihade ni nyekonne ngani nesihade ni ya ka tigi karamogo munun ka wajibu te fankele waka warte sunna ka qur'ana ni sunna kala manaja anda mani haji salafu salih iko nete nunu lame kanu chimma nebe ninde lame ni ya sagi ka bo karamogo juguma eyenne shi hani konnan jade kai bon koni anye kalimeya min fana yorofo anko doni ke ba ko kalimeya kana chaya abena ni nya donye kalimeya be fendom balini naluma nya do mogola bon ko ale ka kalimeti nye donye ko tumame ale ya ka finu tige ku bila sariya hakela
n'a ya ale ye dɔrɔn a b'a fɔ dɔgɔnin kulusi donna ko a b'a ale sakute ni o ye tuma min a y'o kɛ o fana y'ale tɔɔrɔ min ye a ka kalimaya ale y'a jɔ ɲɔgɔn fɔ kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛ cogo di ni yɛrɛ y'a dɔn ka kalimaya bɛ diinɛ de sakute n'i y'a ka kalimaya jɔ nin ka baasi t'i kan diɲɛ ko tɔw i kan'i da tigɛ la o la i n'a k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ mais min ye kalimaya diinɛ lagosi kana don o yɔrɔ la hali suro y'o fɔ diinɛ lagosi kana don a la ka telinkew kɛ ni diinɛ ye kan'o don kalimaya la jɔn ko kanu bila ɲɔgɔn kan bon ko dɔw ko ale ye muso dɔw ɲini ko muso somɔgɔw ye a fɔ a ye ale y'a fɔ sarati kɔnɔ ko n'olu bɛ u ka denmuso d'a ma ko a kana denmuso ni a ba fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen parce que a ba bɛ yɔrɔ min yɔrɔ kɔrɔlen don ni denmuso farala ka ye degun kana na bon ni furu ma kɛ de fɔlɔ a ma kɛ e ta ye ko ale bɛ mun kɛ e yɛrɛ de b'a lajɛ ni e yɛrɛ y'a dɔn u ka sarati bɛ se ka don a kan ka damana yɔrɔ ɲini i ka muso ye k'a bila ye n'a ti yanni ba tɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kɛlɛ o b'i de bolo ni yɛrɛ y'a dɔn e tɛ se k'o kɛ i tɛ se k'o kɛ i tɛ se k'o sarati dafa tɛmɛ nin kan i ka taa muso wɛrɛ ɲini parce que cilen ko li muslimun ala surutihim ninnu tɛ saratu haramuyalen ye ni muso yɛrɛ ko ne i bɛ ne furu mɛ ne ka sarati i tɛ ne ni mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan i bɛ n bila n damana yɔrɔ a sarati dagara a ye n'i bɛ ne furu ne tɛ bɔ n ba kɛrɛfɛ dɛ i bɛ n to n ba kɛrɛfɛ ni i sɔnna o sarati ma dagara a ye n'i ye ne furu a ka duba n tɛ don a kɔnɔ n tɛ fara i ba kan a bɛ yɔrɔ min sarati don a dagara a ye n'i y'a sarati minɛ a ye e de y'a minɛ a ye i b'a bɔ a sira fɛ ka baara kɛ ni e de tɛ se o la fana i b'a fɔ ayi ne tɛ se o la i bɛ tɛmɛ a kan ko dɔw ko ale ka muso tɛnɛmuso o cɛ fatura mais ko a cɛ b'a fɛ ka taa ale ka tɛnɛmuso o sinamuso a cɛ fatura ye ko a cɛ b'a fɛ ka taa o furu ka fara ale kan o bɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ jumaramiya tɛ haramu tɛ e n'a cɛ maana a sinamuso lahala tɛ danbe yɔrɔ la sinji bɛ yɔrɔ la min b'a bali ko a kana furu ka fara e kan baasi t'a la kɛ silamɛya sariya ma fara ma ka furu ka fara e kan silamɛya sariya ko de mɔgɔ ka tɛnɛmuso kana mɔgɔ tɛnɛmuso de furu ka fara yɛrɛ kan ka mɔgɔ a kɔrɔkɛ ou bien dɔgɔkɛ denmuso n'a bɛ e bolo tɛnɛmuso de tɛ furu ka fara o kan ou bien i tɛ muso balimamuso furu ka fara kan tɛnɛmuso juma muso bɛ e bolo a fa ni muso min bɛ ba kelen fa kelen ou bien a fa ni muso min bɛ ba la ou bien a fa ni muso min bɛ fa la i tɛ se k'o furu ka fara e muso in kan mɔgɔ ka tɛnɛmuso tɛ fara kan sariya ye nin de haramuya mais i tɛnɛmuso ka sinamuso tɛ ni haramu wɛrɛ tɛ e n'a cɛ o ma haramuya ka fara e kan ko dɔ ko ale ye muso ta ale y'a tɛgɛ da kuranna kan ka kale ko a tɛ muso wɛrɛ fara a kan mais sisan ale y'a ye ale b'a fɛ ka muso filanan ta a b'o kɛ cogo di fɔlɔ min ye kaleli ni kuranna ye fɔlɔ
k'i tɛgɛ da kuranna kan ko i bɛ kale n'a ye lɛsiri t'o la diina la o ye bidiya ye fɔlɔ lɛsiri t'o la diina la mais min ye n kale ni kuranna ye faranfasiya b'o la ka kale ni kuranna ye n kale ni kuranna ye n'i ka laɲini ye ayaw de ye ala ka kuma min bɛ kuranna kɔnɔ aya minnu bɛ kuranna kɔnɔ n'i ka laɲini ye o de ye olu ye ala ka mankutu de ye kalili bɛ kɛ ni ala ka mankutu ye olu ye ala ka mankutu de danfɛn tɛ olu ye aya ninnu ala ka kuma minnu bɛ kuranna kɔnɔ n'i ka laɲini ye o de ye n kale ni kuranna ye olu tɛ danfɛn ala ka mankutu de kalili bɛ kɛ n'o ye mais ni ko n kale ni kuranna ye e ka laɲini bɛ papiyew ni gafe in de ma olu ye danfɛn da a tɛ daga mɔgɔ ka kale n'o ye n kale ni kuranna nin faranfasiya ka faamu a la n'i ka laɲini aya ninnu de ye ani kɛlɛma ni ala ka kuma ninnu de ye olu ye ala ka mankutu de ye a dagara mɔgɔ ka kale n'o ye mais n'i ka laɲini ye gafe ni papiyew de ye a tɛ daga i ka kale ni olu ye danfɛnw de ye ayiwa k'i tɛgɛ da kuranna kan ka kale lɛsiri t'a la diina la kaleli yɛrɛ harafu de b'a la wallahi billahi tallahi kaleli harafu ye ninnu de ye wallahi ou bien i b'a fɔ billahi ou bien i b'a fɔ tallahi kaleli ye ninnu de i bɛ kale ala kale ye nin de donc ni e kalila k'a fɔ i tɛ fɛn fara i ka muso kan sisan i b'a fɛ ka fɛn fara a kan i ye lahidu de ta i ka muso ye fɔlɔ la i n'i ka muso cɛ fɔlɔ n'i ka muso ko i ye lahidu de ta ne ye ko i tɛ muso fara n kan i fɔle ka na i ye n janfa muso b'a ka so la i ye n janfa i ye lahidu bɔrɔtɔ mais taa yɔrɔ tɛ ne bolo tuguni n jɛ nana ye ne bɛ sɔn n bɛ to i bolo o ye muso ka hakɛ a yɛrɛ y'o suganti ni muso ko e tun ye lahidu ta ne ko i tɛ dɔ fara n kan n'i ye lahidu bɔrɔtɔ ne ka furu sa ne bɛ bɔ i bolo worodu b'a bolo parce que i y'a janfa i ye sarati wuli o ye ni muso cɛ ye donc ni muso ko n jɛ nana ye dɔ fara n kan i ye n janfa dɛ mais taa yɔrɔ wɛrɛ tɛ ne bolo bi to in na ne jɛ nana ye i bɛ kafara bɔ kalili kafara i b'a bɔ o la i bɛ muso in furu kalili kafara mun ye i bɛ jɔn ka hɔrɔnya o kɔni tɛ sisan misigɛnɛ ta i b'u ladumuni ou bien k'u fɛɛrɛ bɔ ninnu fila i bɛ ka so la misigɛnɛ ta ladumuni ou bien fɛɛrɛ bɔ ninnu fila i bɛ ka so la i bɛ se ka kɛlɛ min kɛ i b'a kɛ i bɛ muso wɛrɛ ta ka misigɛnɛ ta ladumuni ou bien ka fɛɛrɛ bɔ ninnu fila si se t'i ye i bɛ tile 3 sun o kɔfɛ i bɛ muso furu siri i b'a furu bon ko ni muso ko sisan e ye sarati wuli ne fana tɛ se ka to e bolo ni n bɛ to i bolo kɔni sarati wulilen kan i bɛ mobili de san i bɛ du terrain di n'a y'a sɔrɔ ni mɔye bɛ cɛ e de ye sarati wuli e b'a fɔ muso ka to i bolo i y'o k'a ye ni filanan min nana a ti e ka wajibi ko ɲɔgɔnna di o ma bon ko ni muso min ni a yɛrɛ bɔra furu la n'a yɛrɛ ye cɛ ma bila i dasigi b'a kan wa bon a ka dɔn fɔlɔ muso tɛ se ka bɔ ni yɛrɛ tɛ furu la parce que furu filɛ ala yɛrɛ ko wa kuranna kan aw y'a fɔ a lajɛ bi yadihi uqdatun nikah a ko bɛ mɔgɔ ka yafa mɔgɔ min ni furu sirili b'a bolo a n'a fɔnini o ye jɔn ye furukɛ muso furukɛ furu sirili sabatili na sabatibaliya b'ale de bolo bon sisan muso kɔni ka furu ka buruja i ma ko dɔ kɛra ye a ye ɲɔgɔn sama ka di kadi ma a ye ɲɔgɔn lase kiiri ma kiiri tigɛla ye kiiri tigɛ ka furu bɔ a ni ɲɔgɔn cɛ u ma cɛ yɛrɛ da k'a fɔ muso ma ɲi bila furu bɛ bɔ i ma ni nin si ma kɛ walijuw de ye e ta k'i di cɛ ma kiiri tɛ n'a bɛ se kiiri ni kiiritigɛla bɛ furu buruja ka bɔ a ni ɲɔgɔn cɛ cɛ da ma fɔ ko a ye e bila kabila fila bɛ sigi de ni e b'a fɛ ka bɔ cɛ bolo cɛ ma sɔn k'i bila a k'a ka furu nafolow ta k'u saga ma u ka furu buruja ka bɔ i n'a cɛ
furu be gurja ni cogo de la mais min bora ni nyere yete furu ma bode fo nunun do la kelen de kake ah bo ko ako ni ale bora ko ale ye furu na folo ko ale yadi awa che ka mo ma maso kamina ikado folo ambe min fo ambalma muso yere mi yere do furu la e yere te sika furu na folo du furu ewa ikache mo ma no ba minate nko mo do de kera chide nye enmuche ni e panna o kunna ko e yere ben na folo chi uluma ba mina chogodi e ka woli jude be e ka woli jude yidama ni ka furu na folo be saga be de e ka woli jude ma chide min kera ulu ni nyogonche ube wori de o chide ma tan ni ndi karasa ka mo ma ube tan ni ndi karasa ma akam muso ka furu na folo ma ya do ala furu gurujara abe ko chogodela me ko e yere ya achuma woronji monela de ube o yere ko ba damu maso minta chogoye woli jude be ila e ka woli jun ani che fana ka woli juna kan balma surulu de ben nin ko imba enni yorotala muso jora wodi ato sew salu fawjan ko muso chaman be u jora u ka woli jula muso chaman fana bolo yu ka woli ju jate ka ke ko mi hakiri de tula o fana manyi e kera chogo woli jude bila e yere tese ki ka ko nyana bo fo aka ko sage kata ka woli jude ma nu ulu ye karamo munun wele anu ye mo nyuma munun wele kan chigi ube ko e wa bara chogo mo ba ke o chogo la ha so tara furu ce wore ma ba lo ka furu sara ta ga siya ce kala ma yara furu ta wore ce woni mu so furu sara ka wo ce so tara furu ce wore ma lo kana ka furu sara ta ga siya wore ma bon ko ni muso furu sara ka bo ce bolo fo atara furu ce wore ma o ko fe o fana ya bila ko aba fe ka sage kata ka ce korolema furu kura de be siriwa wajibi hari ni bilalin ma dafa sabai bal bilalin yere akata furu mo wore ma yere tede ni kam muso bilali folo ube bilali fulana ima sagi fo idabanna ko fa ya ka kalobo sabai ko fa ye muso bilali folo ima so ka sagi fo aya ka kalobo sababe ye idabanna ibolo bonni en nimisira muso nimisira hari na ma furu ce wore ma itese kan ni muso furu fo aka furu siri kurade ika furu na fulo kurade bo aka furu siri kuraye chere o ka bo kuraye ika furu kuraye mogoma dona yere folo de ni dabba ni bolo doro ima sagi ni ako abe furu nyogoma furu be siri kurade kuma mana na furu la ce wore ma ni oya bila ate daga ika ta fo furu kurade ka siri bo ko ni eni kerece ben sigi nyogonyala ko aye den soro nana dendi ema ko e kallamo abe daga kallamo wa nama be daga kallamo lamo islamiyaka ake silama e kallamo ka ke silama yahuda demusene do tumbe madina atumbeta tilebbe ke ciden ka sode kono na be ciden ka barawke fo abanana ciden tara fo ya suran abesa ya sikarala tuma mi ciden maye ako yahuda demisen min bena ya dongodo ni kile da maye de uko amankene de ciden tara fo aya sura besa ya sikarala me ni mana gonon kono de aba yire kalama ciden ko ya kulamu qul la ilaha illallah ako kamale la ilaha illallah fo kamale indale aya fa Allah ya sura fa sigilen ba kunna aya fa Allah parce que ba fe ka kuma info mais aye fa Allah be kuma ba fe ka fa ka hakilina nyine aye fa Allah fa kwama ako ite abul qasim ako qasim fa tuga ko ke abato ka yemin fu yake kamale ko la ilaha illallah
cidenya tege fula konko nyona ko alhamdulillah alladhi anqajahu minan nar bi akotanu be alaye masammi nye kamalen kisi tasuma manni sababu ye abora kata sebo mo awa akwaye taka bali mata ka kasuko ke basi talaika lamu la yanhaakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fi din ولم يخرجكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين ألا كن على توبلي على توبلي كافر ولا كافر من موكله وما مقدم كون لبوا كسو كنا كدو كنا على توبلي أكن يوم يكو كافر سويه كافر مينا بسجن ولا أميكل أتيكل كدينا لا أما فرا إكل بغاكا ألا كن على تبلي ika nyuma yake o kafiri sugu ye ka tilenya ke katoma ala be mo tilele ne fe donc basi tala ika de lamo me ba lamo silamiya ka wele kata silamiya ma ka do silamiya kono donc ni o ke baraji biye ya akandali minke ka silamiya minyira la o baraji biye subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk